Qatar jamana kan diɲɛ kuru kara sedanturantan ɲɔgɔndanba bɛ ka tan yɔrɔ min na kabini kari tɛmɛnen novembre kalo tile 20 farafina cɛbɔ dɔ ma se ka se sɔrɔ bi alamisadonya in na a ka ɲɔgɔndan bɔko fɔlɔ la. Cameroun jamana don Suisse jamana ye sebaya sɔrɔ Cameroun waraw kan n'an ko Lions Indomptables celu kelen karankolo a ɲɔgɔndan bɛ don Coupe du Monde san 2022 tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ. Kamasɔrɔ Cameroun ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe G ye jatew y'a yira ko Cameroun bɛ se ka ko kɛ ka da kan ka fara Cameroun kan a kulu kɔnɔna na Suisse bɛ yen Brésil ani Serbie. Brésil ni Serbie ka ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ yen bi su daminɛ na o kɔrɔ cogoyaw gɛlɛyara Cameroun bolo fɔlɔ ka kuma Suisse ni Cameroun ka bi ɲɔgɔndan kan sanga 45 fɔlɔ la se tun bɛ Cameroun de bolo nka a ma se ka Suisse celu lamaga bagabagali caman kɔfɛ. Ni y'i jugu diɲɛ i jugu t'i diɲɛ o de kɛra. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ bannen Suisse ye Cameroun celu lamaga a labanna yɛrɛ Suisse tun bɛna celu filanan don Cameroun na. Jalatigɛba ye farankan min di sanga 6 k'o ma yɛlɛmɛ ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la. An ka taa Senegal. Cameroun ka caman bɛ yen Nama Jara VOA lasigiden y'a don ka hakilinan ta hali n'a y'a sɔrɔ u caman fari fagara o jigi ma tigɛ. Cameroun jamanadenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Liberté de kin kɔnɔ Senegal faba la kana Cameroun ni Suisse tolantan in lajɛ. Mɔgɔ si ma baara kɛ tolantan in kosɔn. Tolantan in tilancɛ fɔlɔ la u tun kulela yan bari u tun hakili la sebaya bɛna sɔrɔ. Nka tilancɛ filanan na Suissekaw y'u ka celu kelen in don sanga 48 kɔnɔ wa a banna o de la. O la u bɛɛ fari fagara u kan. O ye jagoya ye ka da kan sebaya ma sɔrɔ. Madame Flora Monique Ebenza ye Cameroun jamanadenw ka jɛkulu ɲɛma ye Dakar mayo binkɛnɛlaman ba kanna ni waati na. Un laxisme à la deuxième mi-temps parce que u faratira tilancɛ filanan na bari tilancɛ fɔlɔ y'a jira na k'u bɛ se tolantan na. Ne hakili la an ye dannaya min sɔrɔ u kan tilancɛ fɔlɔ la u ma se k'o laban tilancɛ filanan na. O la fili kɛra tilancɛ filanan in kɔnɔ n'o y'a to Cameroun ma se ka sebaya sɔrɔ a ka tolantan fɔlɔ la. Nka an jigi b'a kan u bɛ se ka sebaya sɔrɔ tolantan fila minnu tora wa ka sebaya di farafina tolantannaw bɛɛ ma. Bonne chance à toutes les équipes africaines. Mohamed Tolo jigi b'a kan tolantan minnu tora u bɛna sebaya sɔrɔ. Nin ye tolantan fɔlɔ dɔrɔn de ye nka ni Ala sɔnna ma tolantan filanan na an ni Serbie cɛ an bɛ se ka sebaya sɔrɔ. An ye kanankolon kɛ ni Brésil ye komi tolantan na fɛn bɛɛ bɛ se ka y'a kɔnɔ. Patrick Is fana y'o hakilina kelen in de fɔ. An ye min ye tan an ye dannaya sɔrɔ tolantan minnu bɛna kɛ. An jigi b'a kan dege karamɔgɔ bɛ tolantanna 11 ɲuman sugandi tolantan fila minnu tora. Wala an jigi b'a kan tolantan nata an bɛ sebaya sɔrɔ. Cameroun ka boli filanan nin diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana la u ni Serbie de bɛna bɛn tɛnɛndon nege kaɲa 10 waati la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen an bɛ Alidu Ouedraogo sɔrɔ yen VOA lasigiden Alidu ka fɔ la Bobokaw tɛ ka girin Coupe du Monde Qatar 2022 filɛli nɔfɛ jabaraninw kan i n'a fɔ san tɔw la u b'a kɛ cogoya min na. Yala lakanako gɛlɛya min bɛ Burkina Faso jamana kan o don wa? Fɔlɔfɔlɔ tile ma Coupe du Monde o tun ye koba ye Burkina Faso kɔnɔ n'a bɛ gɛrɛla ten a ɲagaɲaga ka bon baaradaw ra gɛrɛw na télévision bi yɔrɔ bɛɛ jama faralen don ɲɔgɔn kan ka to ka balontan filɛ nka ɲinata ni ɲɔgɔn ma ye ka ye Bobo Dioulasso Coupe du Monde kɛra a fɔ i n'a fɔ foyi yɛrɛ tɛ yen. Mun y'a kɛ Bobokaw y'o senbɔ Coupe du Monde ko ra ni san 2022 ra an ye mɔgɔ damani sɔrɔ gɛrɛndaw la. Coupe du Monde man di tout parce que championnat u fera championnat dɔ kana sɔrɔ Coupe du Monde an tun ma di ale ra. Dédomera championnat au ban joueur me repose préparation ɲanama kɛ et puis abonnement fana fait comme on appelle de réception qu'on nana ɲagamu mɔgɔ b'o la mɔgɔ découragé no an tun b'a filɛ canal kan canal dɛsɛra u t'a san ko New World la san u banna ka fɛn canal ma siru tan an mana kɛ di fɔ ɲɛna kɔni an kɔni découvert mondial yɛrɛ vraiment. Voilà donc affaire ati Coupe du Monde filɛra mulo bɛ ɲabara dugu ni yɛrɛ ɲagamɔni lo mɔgɔ ja tigɛlen no sécurité nin kan sécurité ko bɛ mɔgɔw ra donc ça fait que mɔgɔ dugu ɲagamu ko kama ni mɔgɔ yɛrɛ hakili tɛ Coupe du Monde ko ra. Voilà mun alu ti Coupe du Monde filɛra. À temps le tun bɛ fɛ ka ballon filɛ bon ça fait que je n'ai pas le ballon quoi. Ballon ka di o b'a man di yɛrɛ. Bon a man di en tant que tel quoi. Ma kanu ɲɛnama quoi. Donc e ti ballon tan filɛ. Non ne ti ballon tan filɛ. Ni tu ali du Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. An bɛ waati min na i ko sisan groupe H kɔnɔ farafina cɛbɔ Ghana ni Portugal ka ɲɔgɔndan bɛ sen na. VOA Bambara tɔgɔ la Nama Jara Dakar Senegal
Alidu Wedrago Bobo Julaso Burkina Faso ani Siaka Traoré a kan bɛ sini juma novembre kalo tile 25 san 2022